l'Amérique la seli kɛ k'a fɔ ko nin ye atile damadɔ ye chinois ballon espion dɔ bɛ panna l'Amérique kabakulu la kɔseginna Chine ko ballon ye ɲininikɛla minan de ye min porokotora k'a ka sira bila ka da o kan u ye u ka nimisaba yira farafinw ka kulu min bɛ l'Amérique wasabulon kɔnɔna na tɔndenw ni l'Amérique jamanakuntigi ni dangan ye tɔnsigi kɛ polisiw ka baara bayɛlɛmaliw kan ka kɛɲɛ ni farafin sifin kamalen ka bugɔliba ye k'a bonani na polisiw fɛ l'Amérique kɔrɔn ka yɛlɛ a kɔkɔdujan fanfɛla labɛn na ka sumaya gɛlɛnba makɔnɔ a yirala k'a fɔ ko température bɛna jigin ka se fo -46 degrés Celsius la nɛnɛ fiɲɛ kasarama gɛlɛnba min ye jamana bayan fanfɛla gosi dɔgɔkun daminɛ wagati la kɛra sababu ye ka kuran tigɛ mɔgɔ bayirika camanw na lakanakɛlaw ka rappeur saba ɲinini senfɛ minnu tununen don kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na taara bɔ su caman kan alamisadon na immeuble lankolon dɔ kɔnɔna na Detroit kɛrɛfɛ Michigan mara la alamisadon na LeBron James ye 26 fara Lakers ka gagnetaw kan Pacers sanfɛ